keni me bwa kofi iba ke kalage voilà ko Philippe eti mundo imada bakama mati meneno yi maybe mundo ya wili wo kama ka ke tenjen ki iflibina o de tugufli de o de tugufli abina fo munu be e moto nunta ni malvin nun ke circulation na ikon baro ni accident strola accident be jugwa no we risque ta wake o tugufli bon Philippe tugufli mbo misela di moko kalabanji tibodon kalabanji ani tugumanji ko ulube me barola e kalabanji ni tugumanji e kalabanji mentugu inove iba fe mba fe comme ibi Philippe na mba fe comme ça ameme barola ko kalabanji ni tugumanji ko ulube me barola tiens lu me barola ulube me barola parce que lu manja nyokona kala ibi kalabanji ibi ke kalabanji ala ne yɛrɛ b'a dɔn cɛw ye awɔ i bɛ kalabanci la mais ne fɛnɛ bɛ n ka tugubanciya kɛ an bɛ continuer awɔ mais an b'a fɔ ɲɛnɛmɛ ko nafigi ni zone tɛ se ka kɛ sigiɲɔgɔn ye dɛ ko nafigi ani zone ko tɛ se ka kɛ sigiɲɔgɔn ɲuman ye fiyewu fiyewu yɛrɛ e cogo di zone sutura de ka d'ale ye nafigi n'ale doya ye a b'a fɔ donc u tɛ se ka bɛn u tɛ se ka bɛn fiyewu ayiwa kuma bon bamanan dɔrɔn bisimila bi an bɛ don jumɛn na an bɛ don jumɛn de la bi bi an bɛ tarata la tarata septembre kalo tile 28 san 2021 koba jumɛn de kɛra yanni ka na ye parce que tarata an bɛ to k'i ɲininka ko mali ka koba bɛ kɛ tarata de foyi ma kɛ dugu kɔnɔ yanni ka na faama ma bin faama kura ma na ko ma kɛ kabɔ ko ma kɛ an ma fɛn jateminɛ faama fara ma don kaso la parce que an bɛ ɲininka ni dugu yɛrɛ an ma ɲininka dɛ kaso dɔ ne bɛ sisan kɔni u kɔni taara n dɔw ye ayiwa u taara n dɔw ye ala kan kisi awa gafe mun tɔgɔ le reporter an k'o ta mun de b'a kɔnɔ le reporter an b'a daminɛ ni ale ye le reporter ale kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la CNT kɔnɔna na yira k'a fɔ ko sariya sɛbɛn fila kɔni tara min ni o bɛ yafa kɛ maa dɔw olu man kan wa yira k'a fɔ ni sariya sɛbɛn kɔni min talen filɛ ye ko min bɛ tali kɛ utukalo tile 18 san 2020 minnu ye fanga d'Afrique kɔni kɛ ko a tɛ olu kɔni ko fɔ hali bi an to reporter ale kɔnɔna na sisan min bɛ tali kɛ reporter ale y'a yira k'a fɔ gouvernement ɲɛmaa Dr Shogel Kogala Mayiga ale ka lɛsiliw kɔni dɔw senfɛ k'a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ kalata minnu ni olu baaraw bolo dalen don ko olu kɔni k'olu bɛ se ka bɔ u dɔgɔkɔrɔ ni ka dɔ fara o kan reporter ale ka laseli o ye nin ye hali bi an bɛ to a kɔnɔna na min bɛ tali kɛ sensibilisation baaraw kɔni bɛ ka kɛ walasa coronavirus bana dan bɛ se ka kari ale la cogo min na kɔni yira k'a fɔ bana wɛrɛ kɔni bɛ maa minnu na k'u janto ka ɲi ka kɛ olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la walasa ni bana kofɔli dan bɛ se ka kari a la cogo min na reporter ale ka laseli o ye nin ye. Reporter que la c'est l'indicateur de renouveau allez mou sebe aka kalum nabi indicateur du renouveau ale kumana nga se amta bangaskaw olu fe no ayira ka fo dugu do kon be olu koni dugu ko fole koni atakera ma marwa frentigi do fe munu ni olu buguna tige ma don wala ko fole koni kera bangaskaw olu fe no indicateur du renouveau ale ka la selido albiamto indicateur du renouveau ale kon na yira ka fo ma do koni métallique yanga findigi la ka ba e nani fokata si ale ni contrôleur financier kelen kon ma olu kon min na kunu ngo kadatu mena fem munu da o de métallique ko fourniture des équipements militaires ou affaires de création bu kani findigi la ka nani fokata si contrôleur financier kelen ma ka umna ko ubla mandat sous mandat de dépôt au la indicateur de renouveau ale ka la seli oye niye alibi amto ale indicateur de renouveau au konana ira ka fo docteur Shogel Kogala Mayiga ale konka discours min konke Nations Unies moko oluka kenne ka ira ka fo discours ko fole akoni jara maliente famba chamaye lu kun konana ko ira ka fo ko akoni discours min kay no ko discours ko anyena nasira ka wala ko obenye ko sube lu kun konana alibi amto kun konana ira ka fo Shogel ni ale kon be wuli ka jo bela wasa metalike ichageda kile obsega sigisenga wasa ka sega kalata ko baro bela jede ko ni nyana bo nga politique to do ko na ira ko o wala ko fole mini obeka fo gouvernement nyama fe ko ote olu felaye indicateur de renouveau ale kala seli oeni ango black café ambi les échos segere ale ko di les échos ale kumana
lakanana malla krenkrene la metalike sel jamana bella jele o konnana do kum konnana ko gouvernement nyamanu Dr Shogel Kokala Maïga ko alukoni taklida munisma ani franci o luche won kuna fulu di kon kera metalike Shogel alika discours mini o kera Nations Unies mo ko nyona jeba tako biwolonvla ani worona koni kenne ka ira ka foko mali koni mali be se ka ajeno ko koni sugandi ka soro umma jamana wore nyininga o wakilna o la hodo kum konnana les écoles ira ka foko Shogel Kokala Maïga ko alukoni taklida munisma aleni franci o che halibi amtu les échos o konnana Rusilaka o luka ministre so minye chinono Rusini jamana wara ko nyana volume holukoni la seli do ke nga metalike ko fa amna do akonna na la seli munun karaka wala like mo o kan alibi amto les échos ale konna na ngazinamta ministre so minye nya chinono ministère des mines de l'énergie et de l'eau lukona iraka foko groupe croix nani o konna na o krenkrenna lobta sigi central thermique konna sera kroka o lufu no wasa kurantigambe ami wakati na gusan chama babse kabo ala malado mseka kuransoro inafo ube ala nyini choko mina les échos aleka la seli oini ni les échos black rafe ambi gafe muntogo l'indépendant ango segre indépendant ale kumana ale konia iraka foko metalike anga fintila ka tamboyongo olukon namena kunungo nga iraka fo nani ale ni contrôleur financier kile olukon minena ka odatu koni kasula iraka fo ni ma ko folon koni kunyangi dono ko koni dankari faso ale ka musaka ko koyon la krenkren ala ko usage de faux ale ni contrat de fourniture de véhicules ministère de la défense o konnana do kum konnana fintila ka tan olukon namena kunu nga nani omnena ka black kasula ale ni contrôleur financier kile indépendant ale ka la li oye ninye alibi amto mineli ale kum konnana nga sisa amta sigida nanina ale mairie o konnana ayera ka foka damne samba e keleni kema konontoni bi kononton ani segi foka na bla samba fla aleni kolonton la mini okube mairie ala sigida na mairie kononi oye isa gino aleni akadanga do foka ta se sirima bachile aleni isa sidiba ayera ka foku kunongo olukon fene minena kata pour l'économique et financier la nima ko folu nunu koni madode koni iden kata ko foka ira ka foku konga dungo duga koni barka ko boyana noni wakati ka damne samba keleni kema konontoni bi kononton ani segi ngana bla samba fla aleni kononton la ko dungo juga kon barka boyana sigila nani o konna na wole sega lu baro koni kera o do mu konna na kunungo umlena katani o pôle économique et financier o la indépendant aleka la sidi oeni ayo black rafe l'essor faso ka fasri angola jemumba kono Esor ale kumana krenkren ala metalike ko chama chafanga job sega fra akan ale ni ko mali koni de garantie mali kon senani ave ajen ko ya shwa e koni sukandi ni jamana wara oruye haya iraka foko metalike Shogel Kokala Maïga samedi temene ale kon ka kuma kon kele New York ko olufe no kuma mi re kon ko fe akoni interview accordé nansara e kona fulila do yo koni interview kon sin fe datura la ka foku don me se ka frache manche fanga o wakati koni kanko ale ni fene ko ban shit se ka mali koni bali ka jeno ko kura koni ke ni jamana wore o ye Shogel Kokala Maïga akan la selu kon kera e akal intervention kon ko fe New York ko olufe no a interview mi accordé e français ale teleso do oye esor ale kala seli oye ni alibi amto esor o konnana esora ira kafo ko rugu kelali koni ko o koni o kanga ke sinsi kanga ke o kanko o koni o kelali koni ko o kabo alni terrorisi kele oye ko rugu sabulani ale kelela ka banku fenchama be damse ka kari ola esora ale kala seli oye ni alibi amto esoro o konnana Afro basket féminin malikoni nga musolaka olukube akeneka utarafo final ola na Nigeria ale anchi final la kumukonna nga musolaka olukon kumbela kunungo ministre mini ale nyashinu no du ale de musoni dinga ko yanya na bolima ale kon kube keneka wasaka seka musoko folio ka ukumbe akoni bara akara ni somja ba koni metalike mali ale panguru jigiso okonnana esora ale kala seli oyeni ayo ango bla framba fo bismillah yo faso kuno wolo uni cioni baraji utara kelela aluma seka jonyon soro koni u jorofi awo okene amba don ye le printemps ale kumana krenkrenela alu Boubacar Diallo ale koni fera do ke ani la seli do ke ka ira ka foko mali be seka teme Qatar la koni ay kuma bafo de nga ne kanya
ta ani kele mana tɛmɛni sanga bisaba amna do akonna na ka walawalali kɛ mɔgɔw ye a ye nin fɔ ka da dalu jumɛn ale ni fɛrɛ jumɛn bɛ ale bolo wasa Mali bɛ se ka tɛmɛ Qatar la notre printemps ale ka laseli o ye nin ye notre printemps ale kɔni a yira k'a fɔ ko wasa Mali kɔni bɛ se ka ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔni sɔrɔ i n'a fɔ a laɲini no cogo min na ko fo Mali politique ko o bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ jamana wɛrɛ si kana pression kɛ Mali ka politique ko ta fanfɛ ko sinon ko Mali kɔni bɛ kɛ ja de a yɛrɛ ka jamana o kan ale ni fɛnɛ ko Mali a tɛna se ka bonya jamana wɛrɛw kɔni fɛ ko fo n'an man ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔni sɔrɔ politique ma fanfɛla na ko sinon ko n'o kɔni baaraw ma se ka sabati ko ma kɛ notre président ale ka laseli o ye nin ye an bɛ saloli kɛ ni ale ye. Non gaba kalem nana ɲɛ a filɛ ni kɛrɛfɛla la Mali Tribune o fana nana di ma fu fala ki ko kala jɛ Mali Tribune kaɲa an ka Tribune kaɲa Mali Tribune kaɲa Mali Tribune ale fana kuma na dɛ Mali Tribune ale kuma na min bɛ tali kɛ sigida 4nan hali bi o kɔni o maire ka minɛli ko kan min bɛ tali kɛ Isa Gindo ale ni a ka maatɔw kɔni a yera ka fɔ ko n'u kɔni k'u ɲɔ yera dungoduguya dɔ la ka daminɛ san 1998 kana bila 2009 o kɔnɔna o de kun kɔnɔna ko pôle économique mɔgɔw kɔni ye laseli dɔw kɔni sen fɛ ka wuli ka sɛgɛsɛgɛliw tugu la sɛgɛsɛgɛliw de kɛra sababu ye ka dankari o la min bɛ tali kɛ Mali Tribune ale ka laseli o ye nin ye yera k'a fɔ ɲɔnɔkaw olu fɛ yen fana min bɛ tali kɛ lakanabaliya o kɔni ɲɔ ɲalen don min yɛrɛ kɛra sababu ye ka maa caman ka olu kɔni bɔ u sigiyɔrɔ la baara kofɔlen kɔni kɛra bɛ ka kɛ ɲɔnɔkaw olu fɛ yen an bɛ wagati min na i ko sisan ko lakanabaliya kɔni kɛra sababu ye ka maa caman ba kɔni bɔ i sigiyɔrɔ la Mali Tribune ale ka laseli o ye nin ye. Ayiwa Mali Tribune ta an b'a kun cɛ n'o ye e kɛn yɛrɛ e ko e bamanan yan e ko e bamanan de yan. Ne tɛ bamanan ye. Ayi jumɛn. Ne maraka de. Maraka. Maraka bɛ wele cogo di yɛrɛ. Maraka yɛrɛ bɛ wele cogo di ɲɛ yɛrɛ maraka. Awɔ. Mais i bɛ maraka fɔ wa. Ayiwa problème bɔra de dɛ parce que ko maraka. Maraka kan kɔrɔbɔrɔ kan fula kan bamanan kan. Kan de bɛ sinsin. Kan de bɛ siya sinsin a tigi bolo. Awɔ. Mais sigiyɔrɔ bɛ maa yɛlɛma. Sigiyɔrɔ bɛ mɔgɔ yɛlɛma. Voilà fo mɔgɔw ko dɔn. Kan de b'i ka siya sinsin. Parce que n'i ko ye kɔrɔbɔrɔ n'i ye kɔrɔbɔrɔ kan fɔ kɔngɔ banna. Mais n ye kɔrɔbɔrɔ ni kɔrɔbɔrɔkan mɛn. N'i ye bamanan di bamanankan mɛn n ye maraka di marakakan mɛn. Problème bɛ yɔrɔ la de. Awɔ. Voilà. Donc mun de bɛ na n'o ye. C'est le milieu. Voilà. Sigiyɔrɔ de b'o kɛ parce que i bɛ taa sɔrɔ sisan fila ou bien bamanan dɔw fana mɛnna maraka dugu la olu bɛ marakakan fɔ k'a mɛn ka tɛmɛ bamanankan ou bien filakan kan. Ka marakakan fɔ o ye kelen ka maraka jogo ta ka maraka taabolo ta parce que u sigilen dɔ yɔrɔ la u tɛ fɛn dɔ b'o la u ka kan yɛrɛ tɛ fɔ den yɛrɛ t'o kan fɔ tuguni u bɛ marakakan fɔ n'u ɲininka yɛrɛ u b'a fɔ ye maraka ye parce que Mali la fɛn fila de bɛ yen sisan jamu tɛ siya ko fɔ. Ayi. Voilà n b'a fɛ k'o de fɔ ye sisan Mali kɔnɔ jamu tɛ siya ko fɔ i bɛ maraka dɔ sɔrɔ jara kɔmɛ janga jara k'ale ye maraka jara bɛ se kɛ maraka. Ne yɛrɛ Tarawele Bozo ye Mopti. Ne ye Keyita Bobo ye. Voilà. Paul Keita n terikɛ dɔ k'ale ye Bobo ye. Keita kɔni Bobo. Voilà. Voilà. Donc sisan parce que olu mɔkɛlu bɛnba taara sigi o yɔrɔ la yɛlɛma kɛra olu fa wolo o yɔrɔ la olu mɔkɛw ye wolo yɔrɔ la donc u sigira o cogo la Bobo kan de fɔra Bobo jogo de b'u la Bobo taabolo de b'u la k'o de ye Bobo ye mais Keita kɔni n taara ɲini kɔni i bɛ taa Mande de. O ye source ye mais n'u fana ye k'a f'i ma ko u ye Bobo ye c'est que olu bɛ o de dɔn. Voilà. Olu b'o de dɔn mais n'i y'a source i bɛ taa sɔrɔ kɔni ye Manden de. Maintenant n b'a fɛ ka mun fɔ dɔ de ye ɲininka ko siya joli de bɛ Mali la kan joli de bɛ Mali la. Bon ne kɔni bɛ 13 langues de dɔn. 13 langues i b'o de dɔn parce que faso de y'o 13 langues ta. Awɔ. K'a bɔ tɔw la k'a fɔ ni kɔni jateminɛ y'a kɛ i taara fan o fan i b'o kan sɔrɔ. O non seulement o kan bɛ fɔ a fɔbaga ka ca sɛbɛnni b'o kan na sigiden b'o la. Voilà. O tɛ wa. Maintenant n'i ko kan 13 de bɛ i hakili b'o la mais siya joli de bɛ problème filɛ nin ye. Ko i ko ɲininkali don. Non ayi n t'o siya dɔn. Ayi t'o siya hakɛ dɔn. Bon sisan jateminɛ b'o yɔrɔ de la. Le recensement de 2009 a dit qu'au Mali
il y a plus de 60 ethnies et 78 langues. Mais les 60 ethnies, moi je n'ai pas vu le détail exprès des 60 ethnies et des 78 langues. Mais, ils ont dit qu'il y a des sous-langues dans les langues. C'est-à-dire oui. À cause de ça, il y a des sous-langues dans les langues. Mikelenda, mon boulot de Kosovo, cadeau. Mbalmake cadeau. Et puis, cadeau du coup, flash, rose, il y a un peu de cantékelé. On va cantékelé. Il y a qui dit que nous de là. Oluka no Luka Lanka, Luka Fengakacha. Ni Korborakan Sabadebe, Gawata, Tombouctou, and Homborita. Donc, Homborita est révolu à Damata, allez, on y a tourné. Autome. Aïe. Ni Bamana Kanta, allez, ni Maninga Kando Nyona. Mais dans Farabouche. Voilà. Mais maintenant, où est mon foin? Mon dolendo, Sikati Mouna. Ni tara ni ya fo mo ba don sike shitala no so o shiabe o kambe afleni bamana ko bamana kan re fo le ndo ka teme kambe kan jete mine do yira ko ni e kansigi bamana kan ni ya sigi sarada keme bamana kan kelem se ke joni biso ba ya kelembe mamum bamana ngam fo maligo no so bamana ba fo jatamini ya yɛrɛ ka siya yɛrɛ wɛrɛ fo bamanankan fo ko n'a bɔra nazara kan na mun ye an ye n ka faso baarakan yɛrɛ ko an bɛ se ka jateminɛ kɛ bamanankan de bɛ na kan to lɛ parce que i taara fɛn o fɛn yɔrɔ o yɔrɔ bamanankan bɛ fɔ a fɔbaga ka ca a siya bɛ parce que siya bɛ fɔbaga bɛ fo mɔgɔw ko dɔn maa mun ye bamanan ye o ye siya ye olu ka kan don an mun ye kɔrɔbɔrɔ ye mun ye maraka an mun n'an duduguba la pour que an ka ɲɔgɔn faamu k'an ka mɔgɔw kɛ an y'a dɛgɛ o tɛ wa donc an fana bɛ fara a fɔta kan a fɔta voilà langue maternelle parce que mɔgɔ mun y'a min u sin fɛ langue subsidiaire an mun y'a ta ka fara anw ta kan voilà n'o bɔra la senifo kan bɛ yen ni bamanankan bɔra senifo kan de bɛ yen senifo kan bɛ yen senifo bɛ yen senifo siya bɛ yen senifo kan bɛ yen n'o bɔra kɔrɔbɔrɔ bɛ yen kɔrɔbɔrɔ kan bɛ yen n'o bɔra ko fila bɛ yen o ye siya ye filakan fana bɛ yen bon maintenant n bɛ n jɔya ni jateminɛ de y'a fɔ ne m'a fɔ de mɔgɔ mun ye sɛgɛsɛgɛ kɛ les données statistiques de recensement de 2009 avril 2009 par l'institut de recensement du Mali ko n'i ye kan fana ta kan naani bɛ Mali kɔnɔ mun tɛ an yɛrɛ jamana dɔn ta ye o kan naani bɛ fɔ jamana wɛrɛ la a bɛ fɔ diɲɛ fan wɛrɛ la jateminɛ de nana ye ko de c'est langue transfrontalière aw ni dɔw ka jɛ don par exemple bamanankan n'i ye bamanankan ta ko o bamanankan bɛ fɔ yan o bamanankan kelen bɛ fɛ Burkina a bɛ fɔ Guinée a bɛ fɔ Côte d'Ivoire a bɛ fɔ Libéria a bɛ fɔ Sénégal a bɛ fɔ Gambie o bamanankan kelen i y'a mɛn ko n'i ye kɔrɔbɔrɔkan ta a bɛ fɔ yan a bɛ fɔ Niger a bɛ fɔ Nigeria ko n'i ye marakakan ta marakakan bɛ fɔ yan a bɛ fɔ Sénégal a bɛ fɔ Mauritanie o tɛ wa ko n'i y'o ta ko n'i ye Tamasek ta a bɛ fɔ yan a bɛ fɔ Algérie a bɛ fɔ Mauritanie a bɛ fɔ Libye a bɛ fɔ Niger maintenant comme i y'a fɔ cogo min na n'i ye filakan ta filakan de ka wara ka ca bɛɛ ko filakan bɛ fɔ yan a bɛ fɔ Guinée a bɛ fɔ Sénégal a bɛ fɔ Gambie a bɛ fɔ Mauritanie a bɛ fɔ Cameroun a bɛ fɔ Éthiopie a bɛ fɔ Somalie a yɔrɔ ka ca filakan bɛ fɔ voilà ko jateminɛ fana o yira an ka kan na maintenant n'o bɔra ko maninkakan bɛ maninkakan ni bamanankan ani jula mun bɛ fɔ Guinée u bɔlen don soninke o de ye maraka ye an b'a fɔ maraka mais an b'a fɔ soninke o tɛ wa donc o soninke kan fana bɛ fɔ dɔgɔn kado kan de ko kan mun Mali la mun ɲɔgɔn kan tɛ o ye kado kan ye cogo di dayɛlɛ t'a la kado kan mun bɛ fɔ a ka taa ni segi ye kado ci n'i taara kado dugu la i bɛ se ka kan 12 a ka ca ni kan 12 mais mun ni mun tɛ kelen ye kado dugu la dugu bɛɛ n'u ka kan don kado kan
tuma dɔ la kadɔ yɛrɛ bɛ fula kan de fɔ pour que ko ɲɔgɔn faamu. Voilà, c'est ce que j'allais dire. Voilà. Olu yɛrɛ bɛ tellement que u t'u ka kan mɛn u bɛ fula kan de fɔ parce que bɛɛ b'o mɛn quoi. pour que ko ɲɔgɔn faamu. n'o bɔra la ko bozo kan. bon bozo kan ko bozo bɛ yen ko siya wɛrɛ bɛ bozo kan mɔgɔw b'a fɔ sɔmɔnɔ. Voilà. Mais sɔmɔnɔ kan tɛ yen mais bozo kan de bɛ yen. n bɛna ɲininkali kɛ n ko est-ce que sɔmɔnɔ kan bɛ yen. ah question a tɛ yen. Voilà. Est-ce que jɔkɔrɔmɛ kan fana bɛ yen. jɔkɔrɔmɛ kan bɛ yen ko fulakan fɔ. olu bɛ filakan de fɔ. Voilà. Bon comme i y'a mun fɔ jɔkɔrɔmɛ tɛ kanw la mais jɔkɔrɔmɛ bɛ siyaw la. Voilà. kuma filɛ e yɛrɛ ye danfara fɔ olu la ni kan mun fɔ Mali jɔkɔrɔmɛ kan t'a la mais jɔkɔrɔmɛ siya mun bɛ fɔ jɔkɔrɔmɛ siya b'a la. Voilà. ni dɔgɔnɔ bɔra la arabu kɔrɔn fɛ arabu bɛ kɔrɔn fɛ arabu ni tamasɛki fana tɛ kelen ye. Voilà fo mɔgɔw ko arabu bɛ tamasɛki bɛ n'o bɔra la ni bobo fɔ bomu bobo kan bobo bɛ bobo kan bɛ kasɔngɔ bɛ kasɔngɔ kan bɛ miniyanka bɛ miniyanka kan bɛ tukulɛr ani jɔkɔrɔmɛ siyaw mun donnen don Mali la n'i taara yɔrɔ i b'a dɔn siga t'a la filɛ nin voilà jateminɛ y'o de yira an b'a fɛ k'o de fɔ mais olu ko a bɛ 60 bɔ mais ninnu de donnen don n'i taara yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ ninnu dɛmɛ e bɛ nin kan dɛmɛ bon nin kan na fana faso ye kan 13 ta jateminɛ k'a kɛ o y'a kɛ langue nationale ye o langue nationale bɛ k'a la télévision na don o don donc n b'a fɔ ko o de fɔ mɔgɔ ye mais fɛn dɔ bɛ par exemple n'i taara yɔrɔ u b'a fɔ Sumanɔ u b'a fɔ Dafin u b'a fɔ Bɛla ninnu bɛ c'est des sous-groupes c'est des sous-groupes dans des groupes voilà fo mɔgɔw ko faamu n'i taara an fɛ u b'a fɔ Bɛla mais Bɛla an b'u bɛɛ bɔ tamasɛku la u b'a fɔ Dafin an b'u jate bamananw fɛ ko Sɔmɔnɔ an yɛrɛ b'u jate bozow fɛ voilà donc fo mɔgɔw ko o yɔrɔnin faamuya fo mɔgɔw ko yɔrɔnin faamuya voilà fo mɔgɔw ko yɔrɔ faamu donc ni ne bɛ n bolo k'a fɔ bi ne hakili i y'a faamu mɔgɔw y'a faamu o tɛ wa donc n b'a fɔ i Jara ou i Tarawele sisan Ɲare Etienne Ɲare Ɲarela ayiwa kan bɛn